Mali sɔrdasiw tun ye jumadon dankarili da jatigɛwale kulu kun n'a bɛ wele ko Katiba Masina. Nin dankarili ninnu senfɛ bolimafɛn 2 jɔsɔlen tun bɛ mugujugu pɛrɛnta la n'a ye Mali sɔrdasi 1 faga Kati, n'o ye Mali sɔrdasiw dakayɔrɔ nimaba ye. Ni mugujugu fodo ni mun kɛra a tun man jan Asimi Goita ka so la ani Mali ka lakana minisiri n'o ye Colonel Sajo Kamara ye. Jumadon mujahidinunw ka kɛlɛbolo fara dɔ ye waleya barikama dɔ ta ka ɲɛsin Mali sɔrdasiw ma. Ni sɔrdasi tilenbali ninnu ani ni sɔrdasi minnu bɛ mɔgɔw faga, mɔgɔ minnu m'a min u m'a bɔn. Ni dangarili wale ninnu kɛra Bamako nimayɔrɔbaw de la, i n'a fɔ président dakayɔrɔ ni lakana minisiri dakayɔrɔ. Jɛkulu min ye nin baara ninnu boloda a y'a fɔ k'u ye yɛrɛfaga su mugujugu pɛrɛnna mɔgɔ 2 ani kɛlɛkɛcɛ zolenbaw ci ka taa nin baara kɛ. N'a sebaw ye ka kɛlɛkɛcɛw ta k'u sara u ka mɔgɔw faga, minnu m'a min u m'a bɔn, ani fɛnɛ lakana birifini fosi tɛ mɔgɔ minnu kan. Walasa anw fɛnɛ yamaruyalen don k'aw silatunu. Nin kumakan ninnu fɔra laseli dɔ fɛ. Nin laseli nin kan bɛ jɛkulu ma n'o ye kɛnyɛrɛye lakana jɛkulu dɔ ye n'aw bɛ f'u ma ko Wagner. Lakana jɛkulu nin bɛ Mali la kabiri san 2021. Mali sɔrdasiw y'u ka jatigɛwale kɛlɛli fanga giriya kalo tɛmɛlen ninnu na k'u sinsin Rusila sɔrdasi kalanbagaw kan. Hali n'a y'a sɔrɔ ko lakanakow lafura Mali la, Mali sɔrdasiw y'u kɔ don Faransi n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ ma k'u ɲɛsin Rusi jamana ma walasa ka jatigɛwale kɛlɛ ka bɔ Mali la. Jɛkulu min tɔgɔ ye ko GSIM n'ale bɛ silamɛya ani silamɛw dɛmɛ Sahel kɔnɔ. Ale de fanga ka bon kosɛbɛ, wa jɛkulu nin bolo ni Al-Qaida bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o ni Katiba Masina, olu mun bɛ Mali ani Burkina Faso kɔnɔla la.